an ka foli bɛ ka lase aw bɛɛ lajɛlen ma. Bi an bɛna jɛ ɲɔgɔn fɛ Modibo Keyita ka kuma min da laminɛ ko a ka yafa an ma. O ye a ka taama ye, taama min ni a y'o kɛ ɲɔrɔn fɔcogo wɛrɛ la ni o ye ɲɔrɔ du Sahel ye ka bɛn ni san 1961 o nɛnɛba kalo ni o ye san kalo 11 n'an tile 24 don ye. O kunnafoni olu de bɛ an bolo kɔrɔ. Mes chers amis, Nteri kanunenw, je remercie très sincèrement la sous-section de Nioro. N bɛ foli lase a ɲɛ bɛɛ lajɛlen ma an ka tɔn o duguma sigida ma ɲɔrɔ. Pour avoir prévu à son programme une visite de la garnison. Ka da kan a ye a latigɛ a ka baara bolodalenw olu kɔnɔna na ɲɛ ka taa da surasiw olu ka dakayɔrɔ kan. Déjà, j'ai été précédé dans ma visite à Nioro Kɔn kɛra ne ɲɛ n ka taama in o senfɛ ɲɔrɔ ya. par des camarades politiques. N taamaɲɔgɔn olu fɛ taamaɲɔgɔn minnu ni olu bɛ politiki ko fɔ. Dont certains assument des responsabilités gouvernementales. O dɔw minnu ni olu bɛ jɔyɔrɔ la min ni a bɛ fanga ko fɔ. Et le compte rendu qu'ils nous ont fait Ani u ye kɔmasegin ni laseli minnu kɛ anw ye. de l'état d'esprit de la garnison Ka a ɲɛsin surasiw ka daka in a bɛ bolo min kan. m'a d'autant plus réjoui O ye ne la nisɔndiya hali que c'est spontanément, sans aucune directive, ko ne sina ten kɛ n yɛrɛ ma o bolo fɛ ka taa sɔrɔ ma kuntilenna fosi di mɔgɔ ma. ni de l'état-major, Ma kuntilenna fosi di sɔrɔdasiw olu ka ɲɛmɔgɔyasoba ma. ni du gouvernement, Ma di fanga fɛnɛ ma. que vous avez compris Ko aw ye a faamuya que votre place ko aw ka jɔyɔrɔ était au milieu de vos frères, o tun bɛ aw balimaw cɛma. ceux qui sont, dit-on, dans la vie civile. I n'a fɔ a bɛ fɔ cogo minnu na minnu bɛ ka ɲɛnamaya mɔgɔ ganzanya hukumu kɔnɔ. Cette notion de votre rôle O dakurunya min filɛ u ye n'o bɛ ɲɛsin aw ka jɔyɔrɔ ko ma dans la construction nationale faso jɔli sira fɛ. qui vous a inspiré O min nana aw dusukun na ka na aw hakili la. dans la fraternité Badenya kɔnɔna na. dans laquelle vous vous retrouvez avec les autres couches de la population de Nioro O badenya min kɔnɔna na aw ni ɲɔrɔnkaw tɔw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ o min kɔnɔ. a été signalé O kuma fɔra d'une manière tout à fait particulière k'a fɔ fɔcogo kɛrɛnkɛrɛnnen na. à la conférence des cadres militaires Surasi ɲɛmɔgɔw olu ka ɲɔgɔn lajɛrɛ senfɛ. qui s'est tenue tout récemment à Bamako. O min kɛra kɔsa in na Bamako. Votre garnison a été citée en exemple à toutes les autres garnisons. Aw ka surasiw ka daka in tara k'a kɛ ɲɛjiralan ye k'a kɛ misali ye ka sanga surasiw ka daka tɔw bɛɛ lajɛlen ma. Et même à Bamako, Hali Bamako yɛrɛ. parce que nulle part Ka da kan fan si fɛ en République du Mali, Mali jamana kɔnɔ nous n'avons trouvé des soldats, an ma surasiw ye. des sous-officiers et officiers Duguma sɔrdasiw ani sɔrdasi jalabatigiw aussi engagés dans la construction nationale que vous, minnu cɛsirilen don faso jɔli baara la i n'a fɔ aw. ce qui est la preuve qu'au-delà de votre simple mission de force de police et de sécurité, O de ye dalu ye dalu min bɛ a jira k'a fɔ baara min kalifalen bɛ aw ma o baara min ni o de ye lakana baara ye ni o de ye kɔlɔsili baara ye o baara kɔ kan vous avez compris que dans un pays jeune, aw ye a faamuya k'a fɔ ko jamana kuranin kan votre place était également auprès de tous les artisans de la construction nationale. ko aw jɔyɔrɔ bɛ mɔgɔw fan fɛ mɔgɔ fɛn fɛn de bɛ yen ko olu ye jamana jɔbagaw ye. Je profite donc de l'occasion qui m'est offerte O la n bɛ bɔ yɔrɔ o nu ma ani kɛnɛ nu ma min ni o dilen bɛ n ma pour vous en féliciter, walisa ka aw barikada o la kosɛbɛ en féliciter tous vos officiers ka aw ka jalabatigiw bɛɛ lajɛlen barikada et tous vos officiers ani aw ka jalabatigiw bɛɛ lajɛlen et en particulier ani jɔnjɔn na à votre chef de garnison, aw ka sɔrɔdasiw ka daka ɲɛmɔgɔ le capitaine Traoré. ni o ye kapitɛni Tarawele ye. En effet, la République du Mali, Ka da o de kan Mali jamana de par ses traditions, ka sanga a ka laadakow la ne peut pas maintenir son armée dans l'ancienne conception o tɛ se ka a ka sɔrɔdasiw to tagabolokɔrɔ kɔnɔ. des grandes puissances et plus particulièrement des pays capitalistes. Tagabolokɔrɔ min ni o bɛ setigi jamanabaw kofɔ jɔnjɔn na jamana minnu ni olu sinsinnen don manakunya kan ni o de ye adamaden bisili ye k'a tɔnɔbɔ. J'ai tout à l'heure fait allusion à l'immensité du territoire malien N bɔra ka kuma sisan jamana a bonya cogoya kan et à l'étendue de ses frontières. ani a dancɛw olu fɛnsɛnnen bɛ cogo min na. Il ne nous est pas possible, Anw tɛ se malgré tous les efforts que le gouvernement et le parti
pourront déployer hali k'a sɔrɔ k'a fɔ seko fɛn fɛn bɛ yen parti ani fanga ni u bɛna o kɛ d'avoir une armée suffisamment équipée ka kɛlɛkɛkulu sɔrɔ kɛlɛkɛkulu min ni minɛn bɛ o bolo ka wasa kɛ et importante par son effectif min nafa ka bon a jamakulu hakɛ fɛ pour faire face à ses obligations tant intérieures qu'extérieures. walisa ka ɲɛsin a ka baara kɛtaw ma jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan. C'est pour cette raison qu'en appoint de la force importante que vous représentez, par la conviction avec laquelle vous assumez votre rôle, par votre patriotisme très élevé, qui a fait qu'il y a quelques mois, lorsque la France vous a donné à opter o min kɛra sababu ye a kalo damadama ye nin ye faransi tun ye laɲini kɛ aw fɛ ko aw ka jɔsen kelen ta ko aw ka ɲɛnatomɔni kɛ entre le retour au pays natal n'a y'a sɔrɔ aw ka kan ka segin ka na aw faso la et la continuation de votre asservissement dans une armée étrangère ani aw ka taa ɲɛfɛ ka jɔnya kɛ sɔrasikulu kɔnɔna na sɔrasikulu min ni u ye wali sɔrasikulu ye qui a fait que vous avez opté pour le retour au Mali. O de y'a to aw ye ɲɛnatomɔni kɛ ka sugantili kɛ ko aw na segin ka na Mali la. Je me dois également, mes chers amis, n ka kan fɛnɛ n teri kanunenw de signaler cet esprit qui est pour nous ka o hakili o ka o jira anw ta fan fɛ o ye le garant de votre détermination aw ka cɛsiri jusigilan ye à apporter votre contribution la plus large possible kana ni aw seko damajira wasalen bɛɛ lajɛlen ye à la construction de la République du Mali. kana ni o ye Mali jɔli la. Eh bien, cette République ka da o de kan o jamana sera l'œuvre de chacun de nous. o na kɛ an bɛɛ kelen kelen ka baara nɔ de ye. Elle sera l'œuvre des militaires, a na kɛ sɔrɔdasiw olu ka baarakɛ nɔ ye aussi bien que des populations civiles, ani mɔgɔ gansan minnu bɛ sigi la des fonctionnaires, foroba baarakɛlaw des artisans, bolola baarakɛlaw des éleveurs et des paysans. baganmaralaw ani cikɛlaw Et dans cette construction, ani o jɔli baara kɔnɔ le danger pour nous, kojugu ye min ye anw ta fan fɛ ce serait le cloisonnement des diverses couches sociales, o ye sigi kɛcogo hadamadenya kɔnɔna na ka an mɔn ka kɛ i n'a fɔ balinankoko considérer que l'armée n'a rien à voir avec cette construction, k'a fɔ ko sɔrɔdasi ka fosi tɛ o jamana jɔli la qu'elle doit se cantonner dans la défense de la sécurité intérieure et extérieure. ko a ka kan dɔrɔn ko ka a ɲɛsin jamana lakanali ma a kɔnɔ ani a kɔ kan Le danger pour nous, kojugu anw ta fan fɛ et ce serait également de penser que les populations civiles n'ont pas à intervenir o ye nin ye ko sigida mɔgɔw ko olu mako tɛ a la ka u sen don dans la défense de la sécurité intérieure et extérieure. jamana makarani na a kɔnɔ ani a kɔ kan. Eh bien, l'exemple que vous donnez à Nioro ka da o de kan sa aw ye ɲɛjiralan misali min di nin ye ɲɔrɔn sera pour nous un encouragement o na kɛ lajijali fɛn ye anw ta fan fɛ et sera également pour nous o na kɛ fɛnɛ anw ta fan fɛ le premier exemple dont toutes nos garnisons de la République du Mali devront s'inspirer o na kɛ misali fɔlɔfɔlɔ de ye misali min ni an ka sɔrɔdasiw ka daka fɛn fɛn bɛ an ka jamana kɔnɔ olu ka kan ka sinsin min kan pour que population civile et militaire walisa mɔgɔ gansanw fo kana se sɔrɔdasiw ma puissent fraternellement se donner la main walisa badenya kɔnɔna na olu ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma pour la sécurité intérieure et extérieure de la République et pour la construction nationale. ka ɲɛsin jamana ka lakana ma kɔnɔna na ani kɔkanna na ani ka ɲɛsin faso yɛrɛ jɔli ma. Alors je vous demande, mes chers amis, o la n bɛ a ɲini aw fɛ n teri kanunenw de crier avec moi vive la garnison de Nioro, ko aw ka kule i n'a fɔ ne ɲɔrɔn sɔrɔdasiw ka daka ka ɲɛnamaya vive la République du Mali. Mali jamana ka ɲɛnamaya. Et si tous nos officiers comprenaient leur rôle comme vous l'avez compris, ni sɔrɔdasi jalabatigiw bɛɛ lajɛlen kun ye u ka baara kɛta faamu i n'a fɔ aw y'a faamu cogo min na eh bien nous pourrons dire que nous avons gagné la bataille de l'indépendance économique. an bɛ se k'a fɔ ko an ye se sɔrɔ kɛlɛ la kɛlɛ min ni o bɛ yɛrɛma hɔrɔnya o sɔrɔli kofɔ sɔrɔ ta fan fɛ Parce que vous avez compris ka da kan aw ye a faamuya qu'en dehors des heures normales du service militaire, ko ka tɛmɛ wagatiw ka wagati minnu danna tigɛlen don sariya fɛ aw ka sɔrɔdasiya hukumu kɔnɔna na ka tɛmɛ o bɛɛ kan vous deviez apporter votre technicité, votre courage, votre dynamisme à la population civile de Nioro.
aw ka kan kana ni aw ka fɛlɛw ani ɲɛdɔnw ye kana se jijaliw ani aw ka galabu kɛnɛya aw ka kan kana ni nunu bɛɛ lajɛlen ye k'o kɛ nafa ye ɲɔrɔnkaw ma. Je vous en remercie, vous en félicite. Mbe aw fo o la ka aw barkada o la. Vous avez entendu le président du gouvernement de la République du Mali dans sa communication. Aw bɔra ka Mali jamana fanga ɲɛmɔgɔ lamɛn a ka laseli kɔnɔna na. Aux soldats de la garnison de Nioro. Ka ɲasin sɔrdasiw ma sɔrdasi minnu filɛ nin ye Daka kɔnɔna na Nioro. Ainsi que les félicitations particulières qu'il a adressées au chef de cette garnison, le capitaine Traoré. Ani a ye bonyamasegin minnu kɛ ka o ɲasin sɔrdasiw ma kɛrɛnkɛrɛnniyɛ na sɔrdasiw ka Daka ɲɛmɔgɔ min bɛ Nioro ye ni o ye capitaine Traoré ye. Nin baro in lasera aw ma baarabokun fɛ jagokɛla don Bamako yan nɔ. Lamɛnbaw, an bɛ aw fo ka aw walimadɔn dan tɛ foli min na. Nin kuma a kinikini ka bon fo ka taa fɔ ko a to ten. Makari bɛ kuma ninnu na, ɲɛnɛfin bɛ kuma ninnu na. Modibo Keyita a ma tɔ to Mali ye. An bɛ fɛn fɛn na nin ye, ɲɛmɔgɔw u ka nin dɔn ani an ka yafa deli kɛ Modibo Keyita somɔgɔw olu fɛ. Ɲɔrɔn ka foli di ɲɔrɔnkaw olu ma. Ka d'a kan n'i y'a ye Modibo Keyita ye ni sɔrɔdasi ninnu ka olu tanu ɲɔrɔnkaw de sɔnna. Ɲɔrɔnka fɛn fɛn bɛ Bamako yan an b'u fo k'u walemadɔn. U sɔnna u ni sɔrɔdasiw u ka sɔrɔdasiya yɛrɛ baara kɔfɛ u ka jɛ ka baaraw wɛrɛw k'olu kɛ ɲɔgɔn fɛ. Mɔgɔ gwansanya hukumu kɔnɔ ni o ye civil ya hukumu kɔnɔna ye. Fɛlɛ min bɛ sɔrɔdasiw bolo, galabu min bɛ u la, dusu min bɛ u la ka ɲuman kɛ. U jɛra ka nin baara ka kɛ ɲɔgɔn fɛ san 1960 kana se san 1961 fo ka taa se Modibo Keyita binni na san 1968. Ɲɔrɔnkaw an b'u fo k'u walemadɔn. Nin de kɛra aw tulo garisɛgɛ ye. An bɛ foli ka di sɔrɔdasiw bɛɛ ma, Mali sɔrɔdasiw k'a fo ka walemadɔn. Minnu bɛ faso baara la, faso ko kɛlen bɛ ka minnu ja lami, an bɛ aw fo Ala ka sijan ni kɛnɛya ani labanko ɲuman di an ni aw bɛɛ ma. Kuma buru la Abubakar Kamara frère fɔlɔ Maïden. Ala ka tile hɛrɛ, Ala ka n'aw dɛmɛ, aw kan bɛn.